ɲɔgɔn dɔn ka di maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ ni y'a nalen an ka émission mandi la sur Yeli Vision an b'a fɔ ko tare halisa sunkalo hukumu ko de don an y'an sɛnsɛn bi ka se an ka karamɔgɔ belebele ma min ye Bulukasomu Sidibe n'an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankɔni Janginɛbugu la ayiwa sunkalo baro de don bi baro ta kɛ dɔwɛrɛ ye bi baro ye an yɛrɛ damaw de i n'a fɔ sigiɲɔgɔnya gasi ka bon dɛ ayiwa an bɛna bi baro kɛ sigiɲɔgɔnya gasi ye karamɔgɔ bɛna da don o la k'o walawala maliyɛnw ye an bɛɛ ka se k'a faamuya i n'i sigiɲɔgɔn cɛ hali ni sigiɲɔgɔn tɛ a kɛra jɛɲɔgɔnya sugu o sugu i ka se ka i jɛɲɔgɔn gasi sigi i k'i sigiɲɔgɔn gasi sigi a mana k'a sugu o sugu an bɛna kuma di karamɔgɔ ma a ka a da don an ka bi émission na walasa maliyɛnw ka se k'a faamu salamu aleykum karamɔgɔ. Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Jalo an bɛ i fo i ka cɛsiri ani ka wulikajɔ la ka ɲini Ala fɛ an bɛ sunkaloba min kɔnɔ ka tila ka an sɛnsɛn ka se baduru don fana ma n'o ye sunkalo tile 17 ye silamɛya ye se dɔ sɔrɔ ka bɛn bi don ɲɔgɔnna fana ma n'an bɔra yen an bɛ foli kɛ lamɛnbagaw ani kanubaga bɛɛ lajɛlen na tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ i ye ɲininkali min kɛ ɲininkali in yɛrɛ de ye ɲɛnɛmaya ye fɔlɔ parce que Alakira sallallahu alaihi wasallam a ye sigiɲɔgɔnya fɔ k'a gɛlɛya kojugu fa sera yɔrɔ la kira ko mazala Jibril yusini bijari hatta zonantu annahu sayurasu a ko Jibrila ma jigin ale kira ka sangasi wagati si k'a bɛna Ala ka cikan dɔ fɔ ale Mamadu ye f'a ka sigiɲɔgɔnya fɔ k'a gɛlɛya ale kira ma ko fɔ ko kojugu ale kira kulo kɔrɔ k'a caya f'a jiginna ale Mamadu kɔnɔ ko sɔɔni ko sigiɲɔgɔn tun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta i n'a fɔ den b'a fa tiɲɛ ta cogo min den b'a ba tiɲɛ ta cogo min k'a jiginna ale kɔnɔ ko sɔɔni sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn gasi sigi a sera yɔrɔ la tiɲɛ ta bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ kira ko a jiginna ale kɔnɔ ten mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra silamɛ ye i kɛra sunba ye kɛrɛnkɛrɛnnen an filɛ nin ye sun min na sisan y'a dɔn sɛgɛn bɛ na dɛ ka bɛn tilema genge ma i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ farikolo yɛrɛ mago bɛ ji la o waati surtout min ye ji to ye Ala kama ka dumuni to ye Ala kama k'i ka lawa bɛɛ to ye Ala kama mais n'i kɛra sigiɲɔgɔn tɔɲɔla ye sigiɲɔgɔn yɛrɛ bɛ daminɛ yɔrɔ jumɛn na fɔlɔ sigiɲɔgɔn bɛ daminɛ i ni muso min bɛ ɲɔgɔn ka so kelen kɔnɔ i ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn ka so kelen kɔnɔ aw yɛrɛ dama minnu bɛ ɲɔgɔn ka luwanze sigi la aw balimama dama minnu bɛ ɲɔgɔn ka faso duba kɔnɔ sigiɲɔgɔnya bɛ daminɛ aw yɛrɛ de la fɔlɔ hali aw denw olu n'u musow bɛɛ b'o kɔnɔ i ka tɔɲɔli kana se olu ma i ka dansago kana se u ma i ka kɔrɔfɔli kana se olu ma kuma tɛ ka waleya ta k'o sɛgɛrɛ waleya min b'a to u b'a fɔ dabara la karisa n i koɲɛ di Ala ma e sigiɲɔgɔnw de tɔɲɔlen b'i bolo waati bɛɛ cɛ de tɔɲɔn bɛ e bolo muso de tɔɲɔn b'e bolo e ni minnu bɛ du kelen kɔnɔ balimaya la maa si t'a f'e ma ko Ala hɛrɛ bɛɛ tɔɔrɔlen b'i bolo ne bɛ sun kɔnɔna n'i ma tuubi ka segin kɔ ka Ala yafa deli i bɛ min na mɔgɔw la i k'o dabila ka tila ka yafa deli mɔgɔw fɛ o tɛ se k'o ka yafa i ma i ka sun taayɔrɔ t'a la dɛ taayɔrɔ t'a la o tuma na sigiɲɔgɔnya bɛ kolonkolon o cogoya la
ka bɔ yen ka na kaare kelen kɔnɔ minnu bɛ rue kelen kɔnɔna la a bɛ faamuya du minnu ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma du minnu bɛ seleke la fo du 40 ka taa i kini fɛ du 40 i numan fɛ fo ka bɔ du ko la ka na k'i bɛ dugu yɛrɛ min kɔnɔ ye k'a b'o la k'a kɛ quartier k'a k'i ka jamana ye nin bɛɛ ye mɔgɔ sigiɲɔgɔn ye ani kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ ye sigiɲɔgɔn jamanaw de i ka tɔɔrɔ man ka bɔ yɔrɔ ka ɲɛsin o ma olu yɛrɛ ka tɔɔrɔ man ka bɔ yɔrɔ ka ɲɛsin e ma mais bi n'a kɛ bɛ mun ye sigiɲɔgɔnmaw de tulo ma dalen bɛ dɔrɔn dɔ k'a mɛn dɔrɔn ko tasuma wulila karisa ka du la wala ninnu ka dutigi min jɔn bɛ ni du ko bɛɛ ye ko k'a ye accident kɛ a molokura a bɛ so kɔnɔ o de ye dɔw nisɔndiya ko ye o de ye dɔw farifoni ko ye ka ŋaniya jugu ta dɔrɔn ka sigi ni ɲɔgɔn ye sigiɲɔgɔnw de ta kɛlen b'o ye bi si tɛ fɛ ka hɛrɛ ɲɛsinnen dɔ ka so la ni ala m'a na n'u bɔra a kalama u b'a kunbɛn sira la a dɔw b'u disi yɛrɛ da hali ala ta nalen na donc n'a fɔra an bɛ nin sunkaloba in fana na hali nin kaloba in kɔnɔ dɔw ka tɔɲɔli juguya wagati de ye mɔgɔw bɛ yen olu fana ka mɔgɔ tɔɲɔ yɛrɛ k'a ɲama wulu nɔfɛ k'u ɲɛsin adamadenw ma adama nin kalo in de don karamɔgɔ walahi muso dɔw bɛ yen olu ka cɛ tɔɲɔ fanga bɛ bonya nin kalo in de la cɛ dɔw bɛ yen olu ka furumuso tɔɲɔ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ la jugu olu ta bɛ juguya nin kalo in de la t'a dɔn ala banna dɔw la mɔgɔ tɔw bɛ ka ala ɲini waati min k'u yɛrɛ ɲini k'u dayɔrɔ ɲini ale wulilen bɛ ka jɔ mɔgɔw kama ten kɛra baara ye dɛ donc tant que an m'an ka sigiɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn kasi sigi ka ɲɔgɔn ka danw sigi ka ɲɔgɔn bonya sigi kɔnɔ duw kɔnɔ baara yɔrɔw la sigida kelen na an ka sun n'an bɛ k'a kɛ k'an to o sira tigɛ ka tiɲɛni sira kan a tɛ foyi ɲɛ an ye a bɛ kɛ minɔgɔ fu kɔngɔ minnu fu n'i sara k'i to la i sara i yɛrɛ faga de fu sun ye walanda de ye kalan de don ka se k'i bɔ nin ko ninnu na ka hakili ɲuman d'i ma mais o bɛ k'e ta tɔ juguya ka taa fɛ k'an da bɛ sɔrɔ min ala ka hakili ɲuman d'a ma o tuma o dakuruɲɛ damadɔ de tun b'an bolo bi k'a fɔ sigiɲɔgɔnya kan sigiɲɔgɔnya lahara a ma nɔgɔn dɛ gɛrɛntɛ o gɛrɛntɛ bɛ mɔgɔ sɔrɔ alikiyama sigiɲɔgɔnya belebeleba o nin b'a la dɛ o nin b'a la dɛ i ni minnu bɛ sigida kelen o denmuso npogotigininw u wulitɔ nɛgɛn k'u tiɲɛ ka wari yiriw la k'u nɛgɛn k'u tiɲɛ k'u ansɛnte k'u bila tɔɲɔli bɛ tɛmɛ o kan luwanze minnu bɛ ka du kɔnɔ i denkɛ kiminikɔrɔ o bɛ don luwanze o denmusow kan ni min y'a kuma fɔ dutigi b'u gɛn ka bɔ a ka so tɔɲɔli bɛ tɛmɛ o kan baarakɛden npogotigi minnu bɛ du kɔnɔ musow bɛ fɛn bɛɛ k'u la karamɔgɔ u ka hakɛw kelen don a bɛ tɛmɛ nin kan wa a tɛ tɛmɛ o kan o tuma sigiɲɔgɔnya ala kɛra ye min fɔ a la o ye nin ye n bɛ sun na i kɔlɔsi dɛ ala ko ka kɛ cogo min n'i m'a kɛ ten i ni fu bɛɛ ye kelen ye alijinɛ tigi y'ale de ye jahanama tigi y'ale de ye sun b'i to ko ala ko an k'a kɛ de sun bi tigɛ fana ko ala ko an ka ji min de mais sun yɛrɛ fɛn fila de ye ala ko a kɛ jɔn i y'a kɛ ala ma dan dɔ min na o y'o ye a ko a to yen o to yen tɛ dɔwɛrɛ dumuni ni ji ni nege o to yen ni ala kama 12 heures de temps heure 12 i y'o to yen o kɛli se t'u ye ala ka barajiba di sunbatɔ ma nin fɛn fila de do kan ne ko jɔn k'a to yen a y'a to yen ni ala kama n k'a kɛ a y'a kɛ ni ala kama sun banna mais mɔgɔw tɔɲɔlen b'e bolo ala ni dɔw la dɛ ni m'olu ka hakɛ d'u ma i nun tɛ alijinɛ suma mɛn sun t'o si ma fiyewu ala k'an kisi o ma karamɔgɔ tuma an bɛ kuntala surunya kɛ ka da ko caya kan
ala ka sigi wɛrɛ yira an Ami, na ami. hada wa salam Ayiwa karamɔgɔ an tɛna se ka boli ka bɔ émission kɔnɔ ten f'i ka maliyɛnw furakɛ ko karamɔgɔ ka fayida ninnu tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw b'a weleli kɛ sisan fan bɛɛ k'i ka fayida ninnu kɔni caman kɔni b'a paratigi kɛ sisan yɛrɛ de ayiwa k'i ka fayida wɛrɛ di maliyɛnw ma min fana ka farin ka tɛmɛ kɔrɔlen kan karamɔgɔ alhamdulilayi an bɛ ala fo adama fayida min b'an bolo k'a di sunkalo in na ni mɔgɔ min sera k'a kɛ a ka ɲi jɔko fila dɔrɔn jɔko fila jɔko fila maliyɛnw bi tɛ jɔko fila ye a y'a lamɛn dugu mana tila bɛɛ senna sumayalen 1 heure 2 heures 3 heures i bɛ wuli jɔko fɔlɔ alamina sira siɲɛ 7 fatiya kɔfɛ filanan fatiya kɔfɛ alamina sira siɲɛ 7 n'i tilala i b'i sigi i b'a wurudi siɲɛ 100 alamina sira n'i ye nin kɛ ka sɔmi nin na ne ma da la n'i b'a bila bilen dɛ ayiwa karamɔgɔ i t'a a walawala ye alamina sira sura de don wa walima nin y'a bɛɛ de ye sura de don hali mɔgɔ minnu ma taa morikalan na a ka ca ala fɛ mɔgɔ caman bɛ alamina sira dɔn i y'a faamuya o de la an y'a di o cogo la ni min y'a kɛ ala ka barika don a la ami ami ala ka bonya kama sɔlala rasul merci karamɔgɔ ni baraji jalo a barika ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka dɛmɛ ami ami merci beaucoup ayiwa maliyɛnw nin ye bi y'aw kulo gɛrɛsɛgɛ donna min na nin y'o de ye an b'a fɔ wa salamu aleykum a k'an bɛn diɲɛ waati